Balimao Anyakuma très urgent et très incroyable. Les messages tellement kangesi anga président Maréchal Assimi biais jeudi 4 mai 2023. Bien jeudi 4 mai 2023. Les messages tellement kangesi anga président Noé Maréchal Assimi. Et quel est la zone de 3 frontières, complot du coup, Bado de Mali contre la Malien Beka vidéo partagée. L'air est très grave. Burkina ministre de la Défense pour Akunu Akumana. Kunu Mali yere ira kafoko ambe oromina bi. Mali yere ira kafoko e anga camion munu minena ko wa ko Soudanais do minena anga camion do kono Soudanais do minena. Soudanais o borafo Soudan. Plan du membe ota mogo bulu farasina jenjugu bulu meno secret fobi président Assimi ni sigile meka wuli kijo awala ligantelema mamulo ka nyafingina président Assimi nunu be fe ka guerre de wuli Mali la Mali ni Burkina ani Niger frontière me nyogonche sanu be yoroina Mali be ka kuma ina mede sanu be zone konnana jama be yoroina e ressources bade be yino ko Soudanais do minena Mali ni Burkina frontière la ko sanu bo machine sanu be boni caterpillar mi o yera o bolo awa ugal tubabu ga lagini te dowre de ou be insécurité de gland la zone des 3 frontières aya fo président Assimi ngena kaka ni kuma la me ni ya yemba fo président Assimi ngena nga kana minisma ka contrat renouvelé nange minisma ka contrat renouvelé ou teta ka bo mal labli akara force politique yo en tout kasa yere de fait. Insécurité, vous pouvez faire maintenir pour plusieurs raisons. Maintenant, c'est que les Maliens aient bigini papier c'est très important. Premièrement, on était sur là. Plus insécurité là, plus terrorisme betara jamana sanu jamana pétrole chouin. Kata faire tubabu kele nundema. Ou bon faire marché noir de là. Awa insécurité be dugu là. Terrorisme betara ou ya dawa kamaka Soudan chidi. Soudan marfaw olu beta bin terroristes tege kono Soudan be ñogon faga olu ka marfaw beta bin terroristes tege kono no bina terroristes tege kono o terroristes kelen u bolu armée kana Mali ni Niger frontière la Mali be ka terroristes fe faga bebe ka bon Niger de kana ima Mali armée ko mogo do minena ko Soudanais do minena ko lu be ka sanu be boni machine munye ko minena o sanu bo machine mogo rema duma de tubabu de sanubo machine ta ka di terrorisme ma aye ni kuma fo président Assimi ngena aka kuma ina mais c'est très important ni yaye amba fo ko ministre kataka bo en fi en plus de cela aussi ni yaye ye oni e dugu la na dugu klalente flyer ibita sura dugu yoro do be no armée tese ka tayi aye dugu kele fo ngena Afrique kono ko oni ka sura se ba dugu la ka dugu ka jamana yɛrɛ bɛɛ b'a bolo awa ka dugu lafiyalen don a y'a dugu kelen tɔgɔ fana n'a y'a dugu tɔgɔ fana n bɛ video kɛ n b'a haramu a ye taa Congo dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ terroristes ni mercenaires de bɛ ka sanu suɲɛ a yɔrɔ la ka taa feere tubabuw ma ani jamaw ni MINUSMA tora Mali kɔnɔ an bɛ Kidali perdu awa Mali tɛ kɛ Mali yɛrɛ ta ye 100%. ONU surasi bɛ dugu o dugu la aye ou be fait ka Mali kay ko Libye de ou be fait ka Mali ni Burkina kay ko Libye de ou be fait ka Mali ni Burkina kay na fo Syrie de ou be zone do tampon do clan ka terroristes armée ka marfa sugu be di terroristes ma olu be ta o dugu yoro mine ko kutayi no yo dugu kutayi sanno ko état islamique ngo mogo jume agla ngol tubabu da agla ou ba glandi o mogo kelon o kafiru no criminel de be takam o sanu chouin o dugu la kata fere o tubabu kelen nun de ma awni ala che terroriste ka sanubo hygiène ka sanubo machine ka ta ye obulu do wera te koy uba dabo ka jamana ni déstabiliser li awa ambe déstabiliser li mun kede abe tubabu arranger parce que ubu profiter ni geleya ni konona na ka chama fara geleya kan plus geleya bena plus terroriste mana yoro mi mene awa sanu pétrole be dugukolo yoro la terroriste te ban o yoro la dieu marfa be bubulu dieu moyen be bubulu dieu marfa nyuma be bubulu dieu las roquette nyuma be bubulu awa ebunu faka chogo ube fale ko ton
ima Burkina ministre de la défense de Malibana Mali be ku faga Burkina be ku faga na ñu faga abina fo be ka falindi na ñu faga abina fo be ka falindi an kan ga mu de ke san ay ministre ma genga bon fi mo conseil dron di président Assimi ma président Assimi I kadambela de leni abena ala che kadani wallahi ala ba do kadani ay ni message ci président Assimi ma de ay ni rochi ay ni message ci président Assimi ma ay ni message ci président Assimi ma de message urgent de l'air est très grave ou be ka guerre de imposant la naman kolosi ante bo guerre ambe an shike ambe marafasana amman shike ambe kufa na nyu faga ou be dowere nanu na nyu faga ambe an yere bena tout ça ambe to kelela an shi yere be kono ambe to kelela anyete Congo la anyete Syrie la anyete Libye la ou be fe ka Mali ke o togwa la no karante lafia antana se ka nga sanu bo hera la antana se ka nga jamana glan hera la anu mogo be stabilité de kana nga jamana kono bon pour ko kana amba deli président Assimi fa ka ke ala anakira kama ay ni message ci président Assimi ma ay ni message ci président Assimi akake alakama janfam be kana Mali contrôle la bi président Assimi fendamana be amale on go nyini fe koke fen folo président Assimi ake alakama kana ministre ka contrat renouvelé on est sorti de dugu la a dugu yere a dugu kolo bete a jamana tayi on de be na ka geleya chama fara geleya kan ou te foi ko geleya la o ye kelenye flana président Assimi an baw fait alabado akira bado bien jeudi 4 mai 2023 wallahi an baw fait président Assimi an ni koko agoko ka Maliki Jawo ke candidat ye ambe vota ye an baw koko yi agoko ka Sadio Kamara ke candidat ye ambe vota ye ni président Assimi ye fanga bla Sadio Kamara ba ta no ya bla obadi Modibo Konema na bla obadi Wagema ni Wagema bla obadi Jawo man Jawo ya bla obadi Ablaye Job man Ablaye Job ya bla obadi Ikasa Maigama ametla ka président la ba fo Moussa Atayer Ami Moussa Atayer le ministre de la jeunesse amba fana ke Mali président ni Malien dembe de kaka amba o befe ko ambe transition befe mais billahi ambe kanadi di kadi fongena ala kana uchi au ka foka be ministre ma ka contrat renouvelé na ya ke amai au yere de ka fangama aita Congo dro force oni be Congo abe sambi woro bobi sambi woro ay kuma ina me Malien depuis Patrice Lumumba depuis Modibo Keita massa oni force oni abe Congo dugu jorob do be ali shini Congo surasu te se katai awa sanu ba ayorola jaman ba ayorola ube oni be blade wala sa kiga jamana klade adabole ndo akamade aye dugu kele yira Afriki ko oni surasi be ka dugu fam beye a armée taye a dugu kele tem Afriki ibita soro anu kele me ka armée bla robe ibita soro yoro do be ube armée échappé awa geleya be awa insécurité be awa lafiaté awa fagani de be fara aye exemple ta Congo kan aye exemple ta Soudan utara Soudan yo Soudan clafly utara Congo be ni ka clafly parce que Congo dugu do be no urana keleme kota kotajila France ba kalama Amerique ba kalama ou beba kalama ou shite kuma awa oni surasi munu meta au fede uteta doro baka jamana kladi ou be fere jamana ma chokome ni président ye ka norole me oni surasi la ou nata de donner jamana kanute de blogu tede président Assimi anke nyambi fe mais tien mieux ni oni surasi to ya mai ere ma mai malima na u to ya bila utetabli mela tien de fangena de awa complot mon fana be au contrôle la tuguni pour que complot nda déjouer amba fo président Assimi ngena aka benke ani sulame munu sulame jekulu munu me fe ka wuli Mali constitution contrôle la amba fo président Assimi ngena aka benke ani olu ni nyokoche aka benke ani aka population ben nyokoche aka sulame fara nyoka politicien kana gere politicien nuna nte politicien ko fanchila o dan faga o dan ta kantege ni ne ba préférer président Assimi ka gere karamogo la o ka saka gere la politicien nuna politicien mbe e de place no karamogo te président no fere mogo mbe président no fo politicien ndi il me fie politicien na mais ne ba deli fe karamogo negen doni kana face à face keni karamogo nuni mais o ro ka dama vocal doyi ay ni vocali ay ni chi président Assimi ma donc ambe mu fa président Assimi ngena ambi fe alabado imana fe fo ambi ko mais ni fe mu mani ema an kan ko fo engena suno ba ira ko on te efe amba o transition mo bela de l'effet mais ambe fe de manama de ngini président Assimi fait bi jeudi 4 mai 2023 o ye fe folo jumeni président Assimi kana ministre contrat est renouvelé kuma flana président Assimi ake alakama ika benke ini sulame nunu ni nyonche mbideli alakama ibe lafia sisa fanga foite politicien na ante fait
I ka silamɛ dɔ gɛrɛ silamɛ dɔ la ko ka silamɛ wɛrɛ kɛ i bɛ ka y'o erreur de kɛ a kɛ Ala kama kana kɛ ni silamɛ ninnu nɛgɛn minnu ko ka constitution ko ka laïcité don a kɔnɔ u wele i ka sigi ka fɔ kɛ n'u ye aw ka ɲɔgɔn faamuya aw bɛ bɛn ko dɔ kɛ nin na ko n'a ye ɲɔgɔn ye wala aw bɛ ɲɔgɔn faamuya aw kana mɔgɔw su da mɔgɔw kan o ye kuma filanan ye kuma sabanan ye mun ye président Assimi k'o fɔ i ɲɛna mɔgɔ ye Mali janfa kana baara kɛ n'u ye kuma sabanan ye mun ye i jija cogo bɛɛ la an bɛ cogoya min na a kana bi tubabu ka pièce kɔnɔ dɛ tubabu kana nɛgɛ k'u bɛ bamani kalama don aw da dɛ parce que u bɛ ka jamana in déstabilisation u bɛ ka c'est-à-dire que u bɛ ka dilan depuis Libye n bɛ exemple kelen fɔ président Assimi ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na ko bi u ye moto camion minnu minɛ ko camion dɔw minɛna ko moto 200 ni kɔ bɔra kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ Mali commerçant dɔw yɛrɛ complice ye nin ko la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a bɛɛ ni Ala cɛ malien dɔw bɛ Bamakɔ kɔnɔ ni moto feere ninnu peut-être dɔw bɛ Bamakɔ peut-être dɔw bɛ Bandiakara an t'a dɔn mais dɔw bɛ yen a transitaire n'a a affairement dɔw bɛ yen olu bɛ nin ko dɔw kalama dɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ dɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a ye mɔgɔ nɔ y'a dɔrɔn a y'a tigi minɛ parce que anw e tɛ se ka tigi ka business kɛ ka malien fagali fɛn terroriste bɛ se ka taa moto 200 commandé cogo jumɛn ko Mali mɔgɔ dɔw t'a kalama c'est impossible et puis o bɛ bɔ fo dugu ni dugu cɛ la a y'a ye Soudanais bɛ ka bɔ ka tɛmɛ Tchad la ka na don Mali kɔnɔ o bɛ fɛ ka Mali fa terroriste de la anw b'anw si kɛ terroriste kɛlɛ la an tɛna ba la pewu pour que président Assimi Mali ka se ka se ninnu na MINUSMA gɛn n'i ye MINUSMA to yan non seulement e tɛna lafiya awa Mali tɛ kɛ Mali ta ye 100%. Force ONU bɛ dugu o dugu la a dugu si ka yɛrɛma hɔrɔnya t'a bolo 100%. An bɛ mun fana f'i ɲɛna bɛn kɛ ni silamɛ ninnu ye taa Imam Diko fɛ yen président Assimi taga Imam Ousmane Seri Marana Aïdara fɛ yen i ka taa Seko Lassana Kane fɛ yen adamaden ni Ala ye fanga d'i ma n'i ma jigin Ala bɛ caman fara i ka fanga kan ne bɛ bɛn de fɛ parce que an bɛ niveau min na bi fo ka diɲɛ wuli politicien ninnu tɛ ne dɛmɛ politicien ninnu t'i dɛmɛ fo ka diɲɛ wuli karamɔgɔ ninnu olu t'i ka fanga nɔfɛ karamɔgɔ ninnu bɛ considération de nɔfɛ k'a fɔ président bɔra ne yɛrɛ fɛ yen i bɛ fali ni wulu ni jakuma dɔw mankan mɛn sa non président Assimi tɛ taa mɔgɔ fɛ dɛ a dɔw ta i b'a dɔn dɔw hakili b'u tɔn cɛmancɛ de la adamaden i b'i majigi de n'i majigi Ala bɛ dɔ fara i ka fɛn kan ni karamɔgɔ ni lili donnen de don o lili de don tɛ dogo aw la dɛ mɔgɔ si kana na parce que ani politicien bɛ ɲɔgɔn na adamaden kana fɔrɔn caya i yɛrɛ contre la ani faransi bɛ ɲɔgɔn na ani politicien bɛ ɲɔgɔn na fo ka diɲɛ wuli politicien ninnu tɛ kɛ ni fanga in fɛ fo ka diɲɛ wuli parce que olu ɲɛ b'aw la i n'a fɔ sɔrɔsiw de politicien 90% si t'aw fɛ bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna 90% o t'aw fɛ dɛ hali aw kɛlen bɛ ka taa minnu ɲagami aw la tantɔ n'u fɛrɛla mɔgɔ b'aw janfa n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna c'est la pure vérité an k'aw mabɔ ninnu na hali n'aw somɔgɔw bɛ politiciens na a y'a mabɔ politiciens ninnu na u t'aw dɛmɛ u t'aw fɛ u tɛna k'aw fɛ u y'a ATT janfa u ye Sanogo janfa o bɛɛ kan ka kɛ leçon ye aw ma a ye baara kɛ n'aw ka jeunesse patriote ye la jeunesse engagée la jeunesse consciente a ye baara kɛ n'olu ye n'an ma baara kɛ n'olu ye wallahi a ka fanga in tɛ tɛnɛ ni tarata sɔrɔ n'a y'a teri kɛ politicien ninnu ye n'a ye fanga in ni fanga in peut-être Assimi bɛ se k'a ka mandat kɛ mais Assimi ka mandat bɛ ban waati min o ka sɔrɔ u y'aw bɛɛ bila ɲɔgɔn na politiciens de ye Soudanais bila ɲɔgɔn na Soudan général fila y'i kɔ don ɲɔgɔn na bi Soudan sɔrɔsiw bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na politiciens b'u bila ɲɔgɔn na dɛ awa bere rouge ni bere vert ka Sanogo to ye mɔgɔ wɛrɛ m'u bila ɲɔgɔn na politiciens d'a kɛ ne bolo kan ka kɛ leçon ye aw ma mais n'a fɔra ko bi an bɛ Mali kɔnɔ bi an bɛ k'aw supporter Mali lili fɛn fɛn bɛ yen nɔ ka taa a CMDT la ka na bila Mali bɛ sɔrɔda sɔrɔ fɛn o fɛn na bɛɛ politiciens de b'a poste clé bɛɛ lajɛlen na a directeur ou a fɛnw a si ma changer Faransi b'aw nɔfɛ Allemagne bɛ ka taa ka sɔrɔsiw bila Niger bon en tant que tuguni tubabuw ka sɔrɔsiw bɛ Niger Mali tɛ lafiya Burkina tɛ lafiya a bɛɛ ni Alaw ta cɛ aw bɛ mun kɛ sisan a ye fɛɛrɛ kɛ aw ka baara kɛ ni jeunesse consciente ye a ye baara kɛ ni maa ye maa minnu Mali kanu b'u la ni karisa tun bɛ tɛ wuli kare kelen kɔnɔ a y'o bɔ fanga la n'o fanga donn'o la dɔrɔn o fanga tɛ taa ɲɛfɛ ani minnu y'a kɛ dɛ a ye bɛ ka minɛ don min aw ni mɔgɔ dɔw de taara n'o ye M5 ye Yaro, ali mɔgɔ dɔw ma M5 kɛlɛ kɛ olu caman nana olu ɲɛ tɛ fɛ ka da M5 kan. Il y a une grande division au sein de la transition. An ko tiɲɛni fɔ. Mɔgɔ minnu ma kɛlɛ kɛ
ou ma révolution ke nous nana ndoro on va faut qu'on kambe surasu de ko ça veut nana une division idée de pour la au Canada et puis même la dit quand quelle fois président Assimi ngena ko gouvernement d'union nationale ni ka gouvernement ci ki be gouvernement ki be ta zomba kulu ta kana douala aye bara mun damina abe bara in tola bandi malion baw ko bi malion baw ko chini kana reculer de amo ora ka dama vocal bi video vocal ka chade e ka nyafo président Assimi ngena abe ka rigueur mun ke bi ni mu aye marteau ta président Assimi aye marteau ta ni mogo mi ya nyingore ko armée ya donta bota ni mogo mi ko sorosu ka fugulan tegele no aye marteau ka ka benyi kari shera be si era be clé ayo mina ku bande be gosi ni mogo ko mali sorosu ka fugulan tegele do a sorosu desa ni mogo ko be sorosu la gosi aye jahanama tasuma da otiki kun ambe tegere fo au kana ire kilo la aka bla kuna amba au ko okola pion a fo journaliste fe be bobo ka be do fo armée ma aya be mina ka be do jela amba ko bi amba ko shini ma fa ka baga mogo ma de mais mogo be fe fo armée kanima hala yo mina ko jeni ko nyini ambe maraba yasa don aw no fe a ben ala na krache parce que wali deun de fana be ka taka keleke aw te Assimi fe o ye tie mais kanga armée na gushi kanga surasu la gushi ni cheche ake ba mako président Assimi marto tay ka tigi nyin kare hera be shi hera be clé o ye anga andu floy bi jeudi 4 mai 2023. Comment flana est mounié quand le gouvernement d'union nationale s'y est président Assimi. Quand Modibo Konengera, le volume est très bon. Le renseignement est au top niveau. En bas au cocoï, mais en terminissement des faits. Parce que donc pour le niveau fait, quand tu vas au Sara, il est pas mort pour le Kodoma. A tiga heretala. Niveau fait. Na ye kodo ke mu moya rema. Et quand on a à fode qui m'a son. Parce qu'à main ema. On te ministre fait d'or là parce que ministre de beka au ka CPI t'a préparé. Na un ministre to ya ministre ba o black ata CPI là. Na un ministre to ya ministre ba o lebu. Na un ministre to ya ministre ba o kan yeko fly. Na un ministre to ya malite kidali soro. Na un ministre to ya ministre be au lebu, ministre ba o gain. Ministre be ta politicien do choisir ko gagner na élection là. Ministre be crise post électorale aba créer mali kono. Na un ministre to ya mo mi ba tonya soro oye au yere de au munu me fanga la de. Ni ay malien ko koute ministre fait parce que malien be Assimi fait. Et Assimi, John be ka ta rapport ke onina ko malien ko mali surasu be ka flaw faga John be ko seben ko bla onina John be ka shia o bla ngona ministre de terre droit de l'homme fenga menno ko mali te ka droit de l'homme bunya ko mali surasu be ka taka bi civiluka John be ko sebe e faga baga mo min te fe mo be fe ke faga e nya bi faga baga la ke ko gen ni farafin te jomboke ni farafin te jomboke ayata Congo la Congo desene me ko ge do were te ko yi président munu be oni surasu garder ou ba ke ou yere ka intérêt personnel de la ou ta ke jamana ka intérêt la parce que comme là ou flene ou koute oni surasu fe o malien fana ko kuta fe na ya renouveler antara mumba anu che dugola de anyabe soi-disant révolutionnaire politicien do bolena ah non ni gouvernement ye ayelema peut-être que gouvernement ka raison ba bolo adota des escrocs ali Assimi nanani barkan ye do be tekere fo Assimi no fe sasa ke barkan de be ka mali fagade ali Assimi tarako Macron kanani farasi soroso ye mali kono abeni coronet che do be bo ka tekere fo ko non pas Assimi jodi du parce que do ye escrocs de ils sont pas des révolutionnaires c'est des suivistes ni tekere fo ka ta fo be ta en fait ils n'ont pas d'idée d'analyse ou d'idée mais obi chorondi ou tugulendi ko sagadi mais on va Assimi glande Assimi on dodi on te fait Assimi ka bi on be ka Assimi de protéger abina fa e dengolo ne fitinama ne kumbe fa ka do cigarette mina billahi ne mamuso ya tikene kulo koro ne kle saba ke ne temelike fo ka ne dimi mamuso koro me aba ke ne ka hered law ne mamuso ne chap mo ne fa ka frodo mugunu be kene da kono kuna cigarette ne da la do ne kumbe fa ka do cigarette mina ça c'est fait dans les années 80 bugol dara ne ka mo mada ba bugol dara ne ka fo ka jeli kasa chine nuna siko ngana cigarette dromi ado ne bolla ka tamba so mo fo funa ne doje la kana ne dim fa so mo ma ne rego nga ko kera baray c'est pour que nga nyadi ali mo fa abe fli iba fo papa maçon mais on fait asara na wuru na jakuma do be ni ko président ni mindro ni ko Assimi ko ni mani ema o baba imaye abe taka ya fe na bo bika ba amu kirikara mo baraka banen do de banko ou ta don bo mu fe quoi ne be Assimi fe ne Assimi ba ani saraka bo
n'a y'a ba di mɔgɔ fila ma ni ne segu ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ mɛ kɛ filanan ye parce que n b'a fɛ hali ne fa min ye ne wolo n'a filila ne b'a fɔ ko papa n ko non hali ne fa n'a décision dɔ ta ni ne ma sɔn ni ne b'a dɔn a ma ɲi ne fa yɛrɛ ma ne b'a wele n ko papa n ko kana décision ta n ka ma ɲi hadamadenya la mɔgɔ tɛ dafa I'm busy a little bit okay thank you k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna adamaden tɛ dafa wallahi you done you finish everything yes you can put the closet where do you want it give me 1 second donc an bɛ vidéo bila yɔrɔ la comme ci téléman dɔw bɛ yen nɔ attendez 1 seconde là n bɛ nin régler sans n bɛ na san donnez-moi 1 seconde wait oh you didn't put this thing I don't think you put it because no this one sir my hands are dead I don't know too much is dead I give you gloves I don't know how to do that I give you gloves I have gloves no I don't know how to do that trust me please I got gloves well you want the closet please no you put this one the closet you put it here yeah please allô voilà aba get to there I'm going to régler quoi donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ Asimi fɛ de wallahi ne ma dara ni mɔgɔ ka di Asimi ka tɛmɛ ni Segu Tunkara kan a bɛɛ ni Ala cɛ Asimi ka di ne ye Asimi ka di ne ye Maliki Jaw ka di ne ye et puis an bɛ ka nin kuma fɛn fɛn fɔ Asimi kanu de bɛ k'an bila an ka la di ni bɛ mɔgɔ fɛ ni fɛn mun man ɲa ma i kan k'o f'a ɲɛna wallahi ne Segu Tunkara je me rappelle très bien don dɔ la ne sigilen bɛ ne ni n ka levier sigilen bɛ a terikɛ dɔ bɛ ka na kuma dɔ tɛmɛnu ɲɔgɔn cɛ ne ko levier ma n ko i ni terikɛ tilara kuma la sa n ko bɔn i jo t'a la quoi i terikɛ wele i ka yafa deli a fɛ bɛɛ la cɛ ne y'o fɔ n ka levier ma levier kun jo t'a la koyi ne ko levier ma n ko ne tɛ fɛ ka f'i terikɛ yɛrɛ dɛ n ko mais i den de ye ne ye wala i jo t'a la a ko n den k'i ko ten n ko wala i bilaye n ko wala i jo t'a la n ko b'i deli ala kama a wele a ka kɛlɛ ban a ye k'a wele a ye kɛlɛ ban ça c'est mon père on est kɛcogo de quoi moi c'est la façon dont je vis ni ne b'i fɛ ne b'i la di ni mun ka ɲi ne b'a fɔ o ka ɲi ni mun ma ɲi ne b'a fɔ a ma ɲi awa ministre ka to Mali kɔnɔ wala a tɛ Asimi arranger ni ministre tora Mali kɔnɔ n'u ma Asimi n'u ma embargo militaire da Mali ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ ni ministre tora Mali kɔnɔ n'an ye Kidali sɔrɔ 100% a ka fɔ ne Segu Tunkara ma ko tout kule tatɔ filɛ nin ye ni ministre tora Mali kɔnɔ ni Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'a ye Tunkaraden a ka fɔ ko ɲamaden tatɔ filɛ nin ye ni ministre tora Mali kɔnɔ ni Mali ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ a ka fɔ ne Segu Tunkara ko tout an bɛ ka fɔ de fɛ an tɛ fɛ ka Asimi perdi ministre de b'a la ko fɔ ka a yira ko ka CPI ka mandat d'arrêt international da Asimi kan mɔgɔ min t'i fɛ i bɛ samaw nɔfɛ mun de la n t'i fɛ fura t'o la ministre de Faransi de ye ministre ye Faransi bɛ Asimi nɔfɛ et puis aw kana ɲina aw ye Faransi lebu diɲɛ lebu tɛ aw ma mun da Faransi kan diɲɛ lebu foyi tɛ aw ma mun da Faransi kan vous pensez que Faransi bɛ aw to ten yan wallahi Faransi ma ka vengeance daminɛ fɔlɔ a y'a ye o ye mun kɛ Saddam Hussein na a y'a ye o ye mun kɛ Kadhafi la awa mɔgɔ tubabu lebu a kɛra arabu président ye o a kɛra Faransi président ye o n'u y'i sɔrɔ u bɛ e kɛ leçon de mɔgɔ tɔw kan n'u y'i sɔrɔ n'u m'i ko da i kan u bɛ leburu da i kan u ye kulusi ni guloki bɔ fɛnkɛ la a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Kadhafi na a tɛ tubabu dɔn ninnu ye vampire de ninnu kasa hali ninnu bɛ maga yiri min na i man ka maga o la haram hali Faransi bɛ i sigi yiri suma min na i man ka t'i sigi a yiri suma la ninnu ye kafiri vampire criminel dafalenw de hinɛ to dusukun na aw bolo k'aw bɛ cogo min ko tubabu bɛ ten da aw tɛ tubabu ninnu dɔn hali bi u kun taara Poutine faga kunna sini suro u kun taara Poutine faga a b'a fɔ k'an tigi ye Poutine u kun taara Poutine faga mais wallahi billahi ni ninnu y'an sɔrɔ u bɛ kodan kan u ma mun da o kan ni ninnu ye Mali sɔrɔ u tɛgɛ la zen na an b'an si kɛ ni mɔgɔ min ko a ba la France u b'a fɔ ko président ka mugu ci o la u bɛ dictateur dɔ sɔrɔ a bɛɛ ni Ala cɛ u bɛ Asimi dégager ka bɔ yen ka na ni dictateur dɔ ye u b'an bɛɛ faga awa u tɛ droit de l'homme ko kuma fɔ la dɛ i ma Tchadi président ye Tchadi président mɔgɔ 200 faga don kelen mɔgɔ 200 faga don kelen ko bɔra dɔrɔn ko a ba la France Makɔrɔ i ma Makɔrɔ de b'u bila la i ma Makɔrɔ bɛ ka mun k'ale français yɛrɛ la a y'a ye an ka président caman Makɔrɔ tun bɛ fɛ i bɛ ka kungo de kɛ maliyɛnw na Makɔrɔ ye dictateur de n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna bilahi ni Asimi y'i sigi k'a bɛ ninnu zongile a bɛ bali mun na dɔrɔn u b'a Asimi yɛrɛ bɔ yen fɔlɔ u bɛ na ni dictateur dɔ ye hali ni ko ko Faransi cɛ ka jugu o bɛ mugu ci la k'i faga a bɛɛ ni kuranɛ cɛ hali ministre b'a kɛ i b'a fɔ ko tulo t'a la i tɛ droit de l'homme mankan mɛn i t'o foyi mɛn n'o ye Asimi bɔ yen don min na u bɛ na ni mɔgɔ min ye bilahi o b'an bɛɛ faga
ali chete ba fanka ante tan plein yoroshi droit de l'homme matin na fola fo mon kara chan on a ni Idriss Déby denge avec ni ko ka ba la France abi fa awa chete ba fanka olu yere de droit de l'homme ni no lu kadi ika droit de l'homme be kai ni no lu mandi aywa ani soko ba fo ka chama ka mai avec ko beke aya aw kanabagaw don kaso la pour faire plaisir à ces gens-là au ber au mo to duma fo nti fait frotta la aw tena fenke ko tubabu na be ke téré aw divorcer le pour le bon et le pire c'est le divorce est consommé ni mo farala ala fi aka fini ni mo ni fin farala noro kuma aka fini na ni muso farala aka mina beta ka dama ka taka ko kete muso fe ko muso ka sagi beto e ka sokoro ko muso ka valisi beto e ka sokoro ça veut dire que e ma dien muso ko de ay farasi ge ko ministre ka to ça veut dire que ma dien farasi ko de parce que ministre ma nyamoko be farasi tous les leaders tous les postes stratégiques à be français di a be foranya fo nanteni ka ka dundunye parce que kawjim ka kuma nyene dese ka sinogo sans vous mentir kawjim kale de comme ministre ma be renouveler parce que amunu na aw kadi ante bokoro kalama mais munu te mali fait ala jugu suran terew olu be bo ka réalité do kalama ante bo kalama na ma bo je miseni mun konana bila be fanga ntien aw ma ba tien be ma be ka tien de fana fait ni ba ka keni clé yayi munu te transition fait olu be bo ka ko kalama an yere nya olu be kuma do fo parce que finalement fo ne be sran ku soso kuma do la parce que o be kuma do fo kan ama munu ma metla ka taille vraiment c'est bizarre quoi. Est-ce que tu vois? Kaoujimi yeni fo, ne ya kuma ime debi kaoujimi mafo. Kaoute fait comme ministre kataka. Ne ya kuma ime debi kaoujimi mafo. Kaoujimi klara ki kalakan. Ça veut dire que kaoujimi kale ki kalakan. Anyam do bolenge politicien et révolutionnaire do bora. Ah non, bon tu sais, hani asimi ministre toya, peut-être que avec abe politicien escroc. Aya kolosu la de, ou chama me koule la réseau sans fait. Ou yeli ti damena mamede. Il te belle le cerveau bolé ka kuma fla fo ministre makoka et puis ça ka fo belle le cerveau commanding mais ko belle le cerveau be farasi fait ka be impérialiste fait o yen galoni on de kele ka on de be nyokondo o de ko so ngawma mo nyina konfra de nyina en ko ato be aboradi me ka tinye nte ka mo la gauche de a chama na do kele la kosa na de uba nous tara gauche ou beta droite awa fait ou te uba so fait même fo fara nyokonka olu be ka kuku dana awa olu beta gauche ou beta droite awa ou nembe yelema ou nembe abe mugu bo abe nyenyembo iba do da yelema lesa non maye asimi bena ministre ni cheche pora ka be ministre caressé ko asimi ka ngaketa keta awa u keleme ko wole ka do da de ante na do jela ante asimi kele ante transition kele mais mu may transition ma ambo fo nana mena odo namara me fara ambe continuer pour demain mais mouye tien quand au fo ante galon tege malien unye pour faire plaisir à Assimi na Assimi te tien kan ne te boko yelema ko ke o na Assimi te tien kan na Assimi be saraka mu mai na la tlaga boka fo malien ngena ngo non mo Assimi ta de tien alors que tien ta la aw rebe tikene la aw ne to ke fo ka dien wuri ne ba fere ka fa Assimi ngena di na Assimi ma sonne tama o bane ambe continuer mais ne kente do fali kulu kono ko fait nete tara ne ko na te malion arranger nete ta osara fait il ko jara ne toko ni esrandota mun malion ta fait nete faray kan ko ki i deme o ka parce que may Assimi yere de foroma fait may Assimi ma nete Assimi deme o saraka parce que ni ministre troya a kolobe bi Assimi folodika a kolobe bi ni surasu dika ima sura we ka marfata nyonga ma mo oni ga mo be Soudan est-ce que ala kalama ko oni surasu be Soudan oni be Soudan ama Syrie déstabiliser le no aba tegene ngini mo bolo fana bo fara fo obela jelengena o be dugula o be dugu no be fe kika samu chouin o be terroriste de black ataka ika dugu yororo ta otaji la o terroriste ananga adama vocali de c'est-à-dire toi be ka plan mon ke no be fe kika samu chouin kika dugu refait chouin o be terroriste de armée ta wuli kule la fambe ko ETC o la ko olu kana edeme no lu ka surasu bla FA olu ka surasu ano terroriste de be je ke ka sanu chouin ki ga pétrole chouin ou be ko de ke Libye ou be ko de ke Syrie ou be ko de ke Fambe ou be ko o kele o planter ou be ko de ke Congo ou be ko de ke Soudan ima armée fla be kele la Soudan kun fla de do kosi fla de do politicien nye surasu bla nyona olu ko so ngasi manga ka mako politicien na bien jeudi
4 mai 2023 o ye politiciens y'u bila ɲɔgɔn na o kɛra ma dugu mɔgɔ la o ye fɔlɔ ye filanan fana tuguni k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na ko bi président Assimi ninnu ka technique a bɛɛ de fɔlen filɛ aw ɲɛna u bɛ terroriste armée état islamique dɛ u bɛ yan fɛ dɛ u bɛ taa ka sanu soin ka taa feere o tubabu kelenw de ma ni kuranɛ cɛ olu yɛrɛ de don olu yɛrɛ de terroriste ye ni Alahu Taala cɛ awa o ni surasi bɛ dugu o dugu la o dugu bɛɛ tilalen don u ye Sudan tila awa Congo fana bɛ tila koyi Congo dugu dɔ bɛ yen nɔ Congo président kasira ka kule ka ko bɛɛ kɛ hali sini a ka surasiw tɛ yen hali sini Uranda bɛ ka t'u ka sanu ta u ka yɔrɔ la o bɛ n'o de kɛ Mali la a y'aw sigi n'Assimi ye MINUSMA kɛ ni renouvelé MINUSMA tɛ bɔ Mali la Mali kɔnɔ bilen parce que mɔgɔ bɛ décourager MINUSMA ko la awa u b'u sago kɛ Mali la u bɛ Mali tila n'u ma tila ka si bɔn tigɛ kɔnɔ Ala kana an ta k'u ye an bɛ transition in fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ mun fɛ ko président Assimi ɲɛna an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini mais voilà la vérité que je vous dis aujourd'hui en tant que ninnu bɛ Niger Mali tɛ lafiya Burkina tɛ lafiya ça c'est la pure vérité an kɛlen bɛ bɔ k'o fɔ mais an k'an jija de toujours mun b'a to o bɛ ɲa a ye MINUSMA gɛn ka bɔ an fɛ yen maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan an k'an ka dugu sécuriser an k'an ka sanu bɔli daminɛ an k'an ka pétrole bɔli daminɛ an ka jamana ka lafiya an k'an ka jamana dugu jɔli daminɛ mais n'an m'o kɛ n'a ye MINUSMA to yan an tɛna Kidali sɔrɔ awa Mali tɛna kanta ye awa Mali mɛnw a bɛ tila fana awa aw yɛrɛ bɛ tila k'aw sigi don dɔ a bɛ nimisa awa aw sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la dɛ o b'aw bɛɛ bila ka taa CPI la MINUSMA bɛ bɔ don dɔ la dɔrɔn ko Assimi ye nin kɛ karisa nin kɛ mɔgɔ min t'e fɛ mɔgɔ min t'i fɛ i b'o to i kɛrɛfɛ o tɛ aw de fɛ o MINUSMA tɛ ka rapport kɛ ne contre la o MINUSMA bɛ ka rapport kɛ Assimi ni aw sɔrɔdasi minnu bɛ yen dɛ u bɛ ka kɛ aw de contre la mɔgɔ min tɛ e fɛ n t'i fɛ furabo la mɔgɔ min t'e fɛ o bɛ tila k'e nɛgɛn tuguni ka to e kɛrɛfɛ nin ye kabako ye koyi anw bɛ k'aw de nɔfɛ kɛlɛ kɛ o anw tɛ fɛ ko ka aw de sɔrɔ o n fa e ka si ɲɛnɛ kɛ mɔgɔ dugu ka jɔ k'e nin ko mun ye ɲɛ bilen an ta ye mɔnɛ si ni mɔnɛ ye dɛ mais Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an b'aw kɔ bi hali bi Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka tiɲɛ bange aw k'an bɛɛ